Bon, depuis l'accord qu'on donne une fois c'est bima. Et avant de vous malin chida, les malins de Kemebi, Bichigini Dourou, ou va faire accord main. Nous yakala, nous makala, nous yakala. Voilà le fait que là, ni attaque Kemek, ça de là, il t'a sur Bichigi, nous yakala, Lugo Kama. Bon, Java Fana Famba, ni au Dieu Kemek, ça de là, nous makala, ou lui mime, ou lui barakeni, ou lui mime à la de la télé là, moi, talon fait. Olu be classe semaine o de la donc ni malin yɛrɛ jɔ kɛmɛ sadara bi 85 b'a fɔ ko accord main no i b'a dɔn ko accord main minnu yɛrɛ ye accord sɛbɛn minnu yɛrɛ bɛ ka accord lawaleya minnu yɛrɛ bɛ ko ɲɛmaw olu yɛrɛ ko ala ko ca maliyɛn fanba ko accord ye ko a relati kan kɛ o kɔrɔ ka segin k'a kalan ko kura fɛn min b'a kɔnɔ n'o man ɲi min b'a kɔnɔ n'o ka ɲi mɔgɔ ko ka min bɔ mɔgɔ ko ka min don a la o ko ka accord relati kɛ bɛɛ sɔrɔ o kuma ma maliyɛn fanba bɛɛ maa kalanlenw ɲɛmaw minnu yɛrɛ ko accord lawaleya olu yɛrɛ ko accord relati kan ka kɛ fɔlɔ sani a ka lawaleya donc ka d'a kan kuma se min b'a kɔnɔ o kuma de b'a kɛla ka caman an ye kuma caman fɔ olu la maliyɛnw ko min bɛ accord in kɔnɔ ko a bɛ na ni farafarali ka d'a kan an ka jamana sirasunba an ka jamana yɛrɛ sigilen don fɛn min sanfɛ an ka devise yɛrɛ un peuple un but une foi an ko min ye un peuple an ka peuple kelenya ko a bɛ dankari o la bon dɔ bɛ fisaya ni dɔ ye ka dɔ yɛlɛ sanfɛ ka dɔ lajigin duguma ka kota dɔ di dɔ ma ka dɔ to ka dɔ yira ko binkɛla o kan ka dɔ yira ko o binna dɔ kan maliyɛn an maliyɛn tabiya ye min ye o tɛ anw bara donc maliyɛnw ko accord in ko a bɛ na ni farafara de ye a bɛ fara don an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ a to dɔ bɛ dimi dɔ bɛ yɛlɛ sanfɛ maliyɛn ko o man ɲi donc aujourd'hui bɛɛ sɔnna a ma ko accord relati kan ka kɛ a ka ɲi ka kalan ko kura ka segin a kan accord ka ɲi accord man ɲi. Je suis un acteur de l'accord d'Alger. J'ai participé aux négociations, à toutes les négociations qui ont abouti à la signature de l'accord. Et je ne dirais pas que l'accord aboutit ou pas à la partition du pays. C'est la guerre qui amène la partition. C'est l'insécurité qui peut amener la partition. Un accord n'amène pas une partition. Dire que l'accord nous amène à la partition du pays, c'est ne pas comprendre l'accord. Le mieux aurait été qu'il n'y ait pas de conflit et qu'il n'y ait pas de rébellion, qu'il n'y ait pas d'accord, que les Maliens essayent de régler leurs problèmes sans faire recours aux armes. Mais du moment où il y a une rébellion, du moment où il y a eu mort d'homme, l'accord est la seule alternative crédible qui puisse se réunir les Maliens. C'est seul le dialogue qui peut réunir le Malien. Et l'accord est une forme d'échange entre des Maliens qui ont été frustrés et qui ont revendiqué par les armes. Donc, oui, là, je comprends parfaitement ceux qui pensent que le pays sera divisé et que l'accord est à la base de cette division. Oui, je le comprends parfaitement. Mais si le pays est divisé, ce n'est pas parce qu'il y a un accord à Alger qui a été signé. C'est parce que certains Maliens ont des problèmes. C'est parce que les Maliens ne parviennent pas à se mettre d'accord sur ces problèmes. C'est parce qu'il y a de frustration. C'est parce que, ainsi de suite, des zones n'ont pas été développées, ont été complètement oubliées. C'est parce que des jeunes Maliens sont nombreux qui sont au chômage. Certains empruntent le chemin de la mer pour vouloir aller en Europe. C'est parce qu'il y avait des problèmes. La gestion de l'État à un certain moment était catastrophique. Et donc, après que des Maliens avaient pris l'initiative de prendre des armes et qu'il y a eu un accord, l'accord ne peut qu'être du bien pour le Mali. Parce que l'accord est basé sur le ou un caloré. En caloré, je mets. On va faire comme on région à négliger les deux. Mais depuis Mali, il y a un Mali. Mali m'a délégué à Mara, Corvé Makilengo Follow. Mali Chia Baby Mali Maracono. A Beb Yem Mali Mara. A départ de la Première République, il faut dire. Mais nous avons une région délaissée là. On va dire une région délaissée. Au Tajamana Béa. Il faut le gouvernement de
Modibo Keita ka gouvernement sigi Mali kono folo min kɛra Mali fɛ wa Mali problème bɛɛ ye Mali politique de ye wa ni fɛn cɛjugu in nana Mali kɔnɔ Mali politicien bɛɛ minnu bɛ mara ɲininakun na bi a député tɛ a maire tɛ a ministre tɛ min bɔra k'i jɔ k'a fɔ mɔgɔw ye ko papier k'a ma ɲi bila ka maa fila min f'i ɲɛna de n'olu tɛ maa mɔgɔ ye bon pour que k'a résumé ye dɔrɔn fɛn tɛ accord in kɔnɔ min m'o nafa ne yɛrɛ bolo accord tɛ dɛ accord in nana de ka na bɛn tɔ ni min b'a ni ɲɔgɔn cɛ ka n'an bila ɲɔgɔn na. Bon, accord ko in na a bɛ se ka na ni bɛn mɛn ta tɛ parce que n'i ye fanga ta k'a di ninnu ma kɔrɔnfɛmɔgɔ ninnu ma cogo dɔ la sini n'u kɔgɔra u bɛ se ka u dabɔ Maliko kuma bɛɛ la a danger in ye o de ye donc o de kama président min yɛrɛ y'a signé n'o yɛrɛ Jibril Boubacar Keita ye donc ale yɛrɛ ko ko ka signer accord ni karamɔgɔ ye parce que a ye maliyɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan hali yen fɛ mɔgɔw ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ko ka accord ni ka signer ka réélecture kɛ bon an bɛ yɔrɔ min na sisan an ka fanga kura mɔgɔw ko k'o t'an t'olu bolo réélecture t'an t'u bolo donc marifa de b'olu bolo olu b'a kɛ a ka d'u ye cogoya min na donc n'u y'a kɛ a ka d'u ye cogoya min na u b'a dɔn k'a fɔ fɛnɛ temps b'a ka baara kɛ après u bɛna jamana bɛɛ de bila danger la ka taa fɛ donc ne kɔni bolo u k'u sigi k'u miiri dɔɔni dɔrɔn u ka sɔn an ka jɛ an ka accord ni réélecture kɛ parce que hali sema mɔgɔw bɔra ka lettre min fɛnɛ bɔ o lettre in a bɛ jamanadenw funteni a bɛ jamanadenw bila danger la donc ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye ka min fɔ autorités ye ko in ka kɛ an ka bɛn ko la o ka fisa mankan kura kana wuli Bamakɔ yan parce que n'i y'a lajɛ Mali yɔrɔ bɛɛ minɛlen don sa Segu parti dɔ Sikaso ni Bamakɔ ni Kayi yɔrɔ dɔ dɔrɔn de tora an bolo i carte in lajɛ problème bɛ yɔrɔ in bɛɛ la donc y'a dɔn que problème ka jigin ka se Mali fan bɛɛ ma ne kɔni bolo bi a ka kan u ka jamanadenw lamɛn. Signature don n'aw hakili b'a la signature mɔgɔ caman ma signé o bɛɛ ma signé o tilala ka dɔ wɛrɛ de fɔ tuguni ka fɛn wɛrɛ fara o kan fɛn min farala ka mɔgɔ si t'a dɔn mun b'a kɔnɔ ani fɛn caman bɛ accord in kɔnɔ min ma yira mɔgɔ la mais an ye mun fitiri min dɔn dɔrɔn ni accord waliyara a bɛ cogo min na accord b'a fɔ ko dugukolo nafolo fɛn fɛn min bɛ yen mɔgɔ minnu sigilen bɛ yen olu bɛ se k'a kɛ u sago ye accord b'a fɔ mɔgɔ min kɛra yen gouverneur ou bien yen faama ye i bɛ se ka i ka fɛn bɛɛ kɛ e ni hali jamana wɛrɛ bɛ se ka kuma ka bɛn a la par exemple e ni France bɛ bɛn a la a ye na pétrole bɔ ne ka dugu la a ye na nin kɛ ne ka dugu la a ye na nin wari hakɛ ye i bɛ fɛn bɛɛ discuter c'est après que i bɛna fɔ gouverneur min bɛ sigi Mali yɛrɛ tɔgɔ la a fɔra tuguni ko armée ka dilan mais armée min bɛ dilan armée i ka mɔgɔ minnu ka caya la ka tɛmɛ tɔw bɛɛ kan ça veut dire que armée bɛ dilan dɔrɔn ka kɛ siya armée man ɲi siya bɛɛ bɛ se ka ye armée kɔnɔ o armée ka ɲi nka armée ka kɛ siya armée ye o man ɲi parce que ni kɛlɛw de bɛ ni fɛnw de bɛ kɛ donc ni don min na kɛlɛ kɛ ala k'an kisi dɔrɔn a bɛ kɛ siya kɛlɛ ye mais siya kɛlɛ min don siya kɛlɛ min armelen don parce que a b'a sɔrɔ arme b'u bolo donc a bɛ tiɲɛni ba dɔ kɛ déjà u bɛ ka siya kɛlɛ wuli Mali la diyagoya o dɛsɛra mais n'o kɛra o fana man ɲa la siɲɛ sabanan ye mun ye c'est que mɔgɔ région kelen fila saba Tumutu Gao Kidal Menaka u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko an bɛ bɛn ka tɔgɔ dɔ di an ka yɔrɔ ma n'o ye jamana ye k'a fɔ tuguni ko ni mɔgɔ ye cadre ye a kɔnɔ bi yan'a ka waliya o cadre ka utiliser yɔrɔ bɛɛ ni gouvernement do ka 30% ni administration do ka 30 u ka c'est-à-dire o tɛ pourcentage min sɔrɔ a ka k'u ye u ka député n'a fɔra ko mɔgɔ ba 60 de bɛ se ka kɛ u b'a jate minɛ tan quoi par exemple an ka ɲɔnɔ ta ɲɔnɔ député 3 de bɛ yen mais n'i y'a jate minɛ mɔgɔ ba 30 fo mɔgɔ ni hakili t'a mɔgɔ hakili la comme ça n tɛ se k'a fɔ tan mais nombre dɔ de bɛ yen o de bɛ kɛ ka bɛn ni député kelen ye mais au nombre n'i y'a 300 000 habitants non je crois que c'est un député par 60 000 habitants je crois donc n'o fɔra dɔrɔn n'i taara o yɔrɔ la dɔrɔn i b'a ye olu fɛ a fɔra hali n'u t'o bɔ hali n'u t'o tilancɛ bɔ hali n'u t'o u ka se ka député sɔrɔ o fɛn na donc a bɛ comme si olu tɛ mɔgɔ caman ye nka u ka député hakɛ ka bɛn ni mɔgɔ tɔw ta ye ou bien fana a ka caya n'o ye a janfama yɔrɔ minnu b'a la o baden de bɛ yen mais min ka jugu n'a bɛɛ ye c'est que olu bɛ se ka u ka c'est comme un état dans un état u bɛ se k'u ka jamana de dilan u tɔgɔ la bɛɛ b'a fɔ Azawad ne ye Nord ka de Azawad tɛ fɛn wɛrɛ koyi bagan dumuni kɛ yɔrɔ n'u ka taa ji min yɔrɔ o fɛn local dɔ de don a bɛ comme n'a fɔra Jitumu n'a fɔra Gimbala n'a fɔra Kunari n'a fɔra Gimbala n'a ɲɔgɔnnaw de don bon n'a fɔra ko nin yɔrɔ ninnu de ka kɛ jamana tɔgɔ ye donc o kɔrɔ ye ko tɔn ninnu bɛɛ bɛ se ka wuli k'a fɔ k'olu fana b'o ɲɔgɔn jamana parce que identité ko de don mais c'est planifié hali intervention min kɛra Mali la tan peut-être qu'an bɛna s'o ma
ça depuis 2009 a kun programme lendo u bɛ ka ko fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn f'u ka déclic sɔrɔ c'est à dire fɛn min bɛ kɛ daminɛ pour que nin ko in u k'a waleya Mali kɔnɔ. Bon, ne comme c'est comme il faut accord d'Alger là, c'est que bon comme Bella Deni Badon déjà accord d'Alger ma natin vraiment accord d'Alger kera chogomina fin ni nani accord d'Alger Bella Deni Badon dangar le kera Mali là Malion fait Malion minun demena français fait Bella Deni Badon français le fana Badon donc finalement on a Mali jagoya ko fo ani minu marfata jamana kama fofo angata sigi Algérie anga siga foke siga fon kera bon voilà bengang woni bengang mana ke chocho ada sa abeti nye quoi fin do bisera nya konnana fin do fanate nya konnana donc c'est la raison pour laquelle depuis 2015 accord ni koni bengang woni kera bon mais amasega walia fin do koni walia la fin fidin do walia la na be ma sera walia gela be albi accord ni walia la donc en mon situation là voilà nana que président Mireya Boulnobla là nous Ibrahim Boubacar Keïta allez dans la kala ka là 2020 donc en août 2020 donc finalement transition morobé sani wati là bon puisque Boulnobla là donc mo ko man na fanga la koni a jagal mbika accord ni koni ka walia mais akilata ye accord koina ibaron ka fo Mali tigano bloqué accord ina tigano blank la chien fla tigano ba fla folo o kera Mali gouvernement ni groupe do nyoche no yi plateforme tigano bla flana o kera no yi sema e bibina no be fuma coordination des mouvements de Lazawad parce que olu banka tigano bla folo kala donc ne mu famia la iba ka fo accord c'est purement politique. Nous politique parce que nous be ka accord ko kuma fo olu be a politique ya mo kuma de fo parce que bibina ni a déterminé ka fo ko jamana be situation muna police régionale assemblée régionale kata ni fait ni bela ye politique buna mu sira de ka se ko o titre na jamana kono mais ni o déterminé ka fo ko accord yere fe be kala malien yere ma explication yere ma di malien ma ka se ka fo malien ye accord yere fe jumɛn abe mu ne concerné yala an bɛ fo bibina an ka constitution ni gɛlɛya yɛrɛ b'a la bibina ko fo constitution ka réviser mun de nana sɔrɔ bi accord de nana sɔrɔ bi depuis na a waati la anw y'a fɔ an ko k'a fɔ an bɛ accord mais adapté an ka constitution hali ni y'a sɔrɔ constitution in bɛ yɛlɛma mais a tɛ yɛlɛma ka sababu kɛ parce que ko accord dɔ sigina barisa n'i y'a jateminɛ a fɔra ko ka Sénat sigi hali ni y'a sɔrɔ ko k'a fɔ ko a cour de compte misi ko cour de compte ye CEDEAO ka exigeante ye ko mais cour de o b'a fɔ ko ka Sénat misi Sénat nafa jumɛn bɛ yen an bɛ don min na ko bi an ka jamana kɔnɔ anw dɛsɛlen don an ka collectivité territoriale ka ba dɔw la anw dɛsɛlen don an ka assemblée min bɛ yen n'o kan ka jɔyɔrɔ min fa ka ba dɔw la anw bɛna Sénat jumɛn fara o kan an ko nafolo t'an bolo ka se ka éducation ka se ko o parti dɔw bɛ yen nɔ n'i y'a sɔrɔ an b'a ye nin san laban na gɛlɛya caman bɛ an ka kalanko sira fɛ an dɛsɛra k'o ɲɛnabɔ ko parce que ko nafolo tɛ yen anw dɛsɛra an ka santé kɛnɛya ko ta fanfɛla fɛ dɔgɔtɔrɔso bɛ yen u mago bɛ fɛn dɔw la dialyse ko problème bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ plateau yɛrɛ tɛ dɔgɔtɔrɔso dɔw la i bɛ taa sɔrɔ place yɛrɛ tɛ dɔgɔtɔrɔso dɔw la minɛn yɛrɛ tɛ yen k'a di dɔgɔtɔrɔ ma pour que o se ka baara kɛ ɔ an ko ko nafolo tɛ yen sirako kumaw b'an na jamana kɔnɔ n'i y'a mɛn jamana ka développement sira de don sira tɛ yen a ko nafolo tɛ yen courant ko b'an na jiko b'an na a ko nafolo tɛ yen a ko k'aw bɛna Sénat créer ka cour de compte créer ni nin bɛɛ lajɛlen créer la o budget de bɛ d'olu ma maa mun bɛ t'olu kɔnɔ olu bɛ sara de o wari bɛ bɔ jamana kɔnɔ o wari fana bɛ bɔ min n bɛ misala dɔn an bɛ dan yen donc o dɔrɔn kama an ko accord min filɛ nin an k'a se k'a lajɛ maliyɛnw ka sigi bien vrai que gouvernement y'a signé communauté internationale ale ni groupes armés o ɲɔgɔn cɛ u sigira ka sigikafɔ dɔ kɛ ka sɛbɛn dɔ sɛbɛn ɔ o sigikafɔ in bɛ sɛbɛn donc maliyɛnw yɛrɛ hakilinata ye jumɛn o la parce que ni maliyɛnw kunkan ko kuma bɛ fɔ maliyɛnw kan ka ɲininka o kunkan o kuma na anw fana hakilinata ye jumɛn je crois que dialogue national inclusif sigira o dialogue y'a fɔ ko accord min filɛ nin ko k'a segin ka a parti dɔw kan a ma fɔ ko a bɛɛ changer dɛ mais yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ k'o tɛ jamana kɔnɔdenw fanda ko ye ko k'olu changer munna o tɛ changer groupes armés fana tun b'o o dialogue national inclusif kɔni kan munna o kelen tɛ appliquer munna o ka dɔ wɛrɛ fɔ an ɲɛna gouvernement min sigira nin an k'o transition na ko transition ka baara tɛ ka courant di mɔgɔw ma
transition ka barate ko ka se ka gremu be grefla ka se ko ga revendication mo nyina bo transition ka barate to ko na ka didi mo ma transition ka barate ni shila je mais transition ka barate ka accord mise en œuvre fene ke wa mo fo nyoy dem transition na ko wa ko fait de route pour la mise en œuvre intégrale de l'accord pour la paix et la réconciliation. Moi je pense qu'aujourd'hui la priorité est ailleurs be famore fait donc la priorité be famore fait ou ko nyeshoma dialogue national inclusif mu fo no e deni ka fo ko accord changer accord n'a changé no a changement du mais ka révision ke malon ka sigi tu me ka nga fala la fala nga fo bayina bela yele ka sigi tasra fait parce que nan toi ni kanto la ta habito fanfla ko la en même temps bibina accord sina mado re no mache akela kundo re kama wakati la groupe armé utube kele tube alliance kele be toujours mais si ça abora groupe armé mi accord signé kele bora oluni et armée républicaine no mache maintenant du coup e join ça nama fuma ko terroriste bingal kelaw jugo le sisa donc olu muté accord in konnana donc no luté accord in konnana donc deni aida ko accord refusé révisé en même temps ka sigafoni jumbe sa bibina na nyeshini mo oluma donc muma ta antanye shoma fam jena na tafu kam tanye shi accord mise en œuvre yal accord mise en œuvre mbina kew obina ke sobe ka terroriste ba jamana no abina ke sobe ka kele ba jamana no abina ke sobe ko mali se ka administration avec fambela il fait je crois que aujourd'hui surtout les militaires ou ka blokuna ka foko accord mise en œuvre tol ka baraye déjà que schéma do tracé le déjà olu be se ko schéma to une fenga to na gouvernement messi pouvoir ko la démocratiquement élu olu pour nyesho au barama jamano do ko siga fo ko siga fo ka ke to na accord me révisé siga fo ka ke jarusu ka se ka ke to na bela yele ko ne ka formel to accord ina ka fo ko accord in beto 2000 la wana nya fo accord in na fien ba alors do kan ayro do mai parce que na appliquer à se ko lo yoro do ma donc on m'a mis 2006 on a révisé nous on fait car c'est adapté à la situation on a que quand la constitution est quand la constitution est passé accord une fois accord de bien adapté à ma constitution mais sinon constitution est adapté accord